y'a yira sa k'a fɔ k'u ye wulikajɔ min kɛ nin ye fala ye escorte do ka lakana fan bɛɛ lajɛlen kɛ sa min ye Bamajɔni ka wale k'olu gosi ka taa fo ka taa se siraba min n'o ye RN3 ye o fanfɛlaw la min ye colonel Jara ye a ko min ye nin y'olu bɔ ko 39 ye kabini jɛkulu in bɔlen ni sisan cɛ wa k'a bɛɛ lajɛlen kɛra nimisi wasa ye wulikajɔ ni cɛsiri duguma su ani tile ka mɔmɔli kɛ Bamajɔni ka wale kabaw nɔfɛ u ka baara a bɛ tali kɛ o la a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in ye u n'a kɛ fo ka se a dan na min ye lieutenant Jarasuba ye ni ale ye bilisi commandant compagnie bilisi ye fala ye ale ko maa ma foyi yala fɔlɔ fala ye sabula ka wulikajɔ Bamajɔni mɔgɔw kɔni ta kɛlen na la nimisi wasa nisɔngoya ye kosɛbɛ o la sa ko olu kɔni ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ wolomasiri tabaw ka wulikajɔ tumutu marabolo la maanifin bolo min na ni mɔgɔ bɛ se ka lakana cogo min na basigi bɛ se ka na cogo min na hakilisigi bɛ se ka di jamanadenw ma cogo min ko wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye o ye min ye sɛbɛn ye a bɔra diripa maaw olu yɔrɔ an ka sɔrɔdasiw ka kɛlɛkɛ so min bɛ fala ye n'a bɛ fɔ a ma ko école de guerre ale bɔko duurunan maaw u taara u yɛrɛ sɔrɔ Gawokaw fɛ yen u selen Gawosa u bisiminara maa min fɛ o ye général de brigade Mamadu Masawule Samake ye min ye opération min sigilen don sen kan dugukoloko hukumu kɔnɔna na o ɲɛmaaya bɛ ale bolo nin kalanden 27 in fala ye u bɔ jamana 9 na Mali Burkina Cameroun Maroc Niger Sénégal Chad ani Togo olu de bɛ nin kalanso in kɔnɔna na kalanso in fo k'a wale ɲuman dɔn o kɔfɛ sa min ye Gawo yɔrɔba minnu bɛ yen i n'a fɔ Tombo des Askias u taara ka t'u ɲɛda o yɔrɔ ninnu kan min ye dugulenw ye ani dugutigiw ni yɔrɔlahaw ta minnu bɛ Gawokaw fɛ yen u y'o bɛɛ lajɛlen lajɛ ko bɛ kuncɛ tuma min o y'a sɔrɔ sa u ye bolola falen kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye donboloko ye o yera ko la koyi u ye tableau ni min ye masiriw k'olu ta k'o di Gawo yɛrɛ yɔrɔba minnu bɛ yen sa ani Gawokaw ka miirinaba minnu bɛ yen u y'olu bɛɛ lajɛlen fana minɛnw fana dɔw dir'u ma basigi ani lafiya bɛ se ka na cogo min na min ye Mamadu Masawule Samake général de brigade k'a bɛ nin kalanden ninnu fo ka bɔ jamana 9 in ale kɔnɔna na kalan min tun bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasiw kunna sɔrɔdasi cɛden minnu bɛ yen ni o y'u bɔko filanan ye nin ye maa 852 ko olu labɛnna ka ban kalo 6 kalan kɔfɛ sa min ye nin sɔrɔdasi cɛ maa 852 ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna bila wolomasiri tabaw ka gun kan nin waati in na baara ale kɛra sufurula ye kalanso kɔnɔna na ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye colonel Isa Bagayogo ye ale min yɛrɛ ye dugukoloko ale ni catiri sɔrɔdasiw ka bolofara min bɛ Mali cɛmancɛ bolo fɛ sa n'ale o ɲɛmaa ye a y'a yira sa k'a fɔ ko baara kɔni kɛcogo ɲɛna min ye denmisɛnninlaka ninnu ye u somaw u limanaw ani u balimaw bɛɛ lajɛlen nana u ka bɔli kɛnɛ kan a yira sa k'a fɔ maa minnu bɛ nin kɔnɔna na 463 olu bɛna taa armée de terre kɔnɔna na 213 u bɛ taa garde nationale la 102 u bɛ taa gendarmerie la 19 bɛ taa génie na 55 o bɛ taa télécommunication ale ni kunnafonidiko hukumu kɔnɔna na sɔrɔdasilakaw fɛ yen maa min ye bɛɛ lajɛlen na sa o ye soldat de 2e classe Mohamed Sila ye ale ka kuru bɛnna 16 buruburu 91 ma kɛnɛ ka ye sa u y'u ɲɛsirili baara ka mugu ci u y'o kɛ min ye tilebilen kɔnɔla baara k'olu kɛ doni girimanw tali ani n'u binna janw kɔnɔna na kisɛ ci ka se ka falen kɛ u y'o bɛɛ lajɛlen ladigili kɛ maaw ɲɛna a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye kalo 6 baara kɔfɛ sa nin kɛlɛkɛcɛ ninnu kɔni labɛnnen don u ka lakodɔn sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dir'u ma yaasa cogoya min na u bɛ se ka taa baara kɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye colonel Ablaye Kulubali ye ale min ye secteur 4 ɲɛmaa ye a y'a ɲini u fɛ sa u ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ u tilalen min filɛ kalan na nin ye min ye baaraw ye u ka se ka to olu fana kɛ lieutenant colonel Yakuba Keyita n'ale ye centre in directeur ye a ye denmisɛnnin ninnu fo baara magwan yɛrɛminɛ min ye su ni tile baaraw u sera k'olu mun kɛ kalo 6 in kɔnɔna na k'u fo la ko nana kuncɛ sa ni défilé mankan ye défilé min senfɛ sɔrɔdasi minnu bɛ sufurula ye kan kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen nana sa ka tɛmɛ ɲɛmaw olu ɲɛna fala ye n'an bɔra yen an bɛ segin ka na Bamakɔ sapeur pompier maaw olu ye donbolo sɔrɔ fala ye yaasa dɔ bɛ se ka fara u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan cogo min na waleya in kɛra u yɛrɛ jabala la koyi Amdalayi ACI la min ye Umaru Sogoba ye ni ale ye ministre Dawudu ka secrétaire général ye ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo ani sapeur pompier yɛrɛ directeur ba n'o ye Kojo ye général Kojo minɛn minnu filɛ nin ye sa n'o dir'u ma o ye mobili kuraw ye
min ye mobili minnu bɛ se ka ji caman ta ka ji kan baara kɛ ka maaw la kisi tasuma ale ni ji o kɔlɔlɔw ma furaw olu fana bɛ a la ani dɛmɛnan wɛrɛw minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tali kɛ min na sa o ye Banque mondiale ka bolofara ye min bɛ kɛ sigidaw lakanani ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɔ min ma sa ko projet de résilience urbaine n'a musaka bɛɛ lajɛlen bɔra Banque mondiale kun waleya in kɛ kun ye min ye sapeur pompiers ye minɛn ninnu ka se ka kɛ k'u dɛmɛ kosɛbɛ sapeur pompier maaw ka directeur général n'o ye général de brigade Bugari Kojo ye a y'a ɲini a ka cɛdon fɛ minɛn ninnu k'u minɛ ka ɲɛ min ye Mali ye minɛn dɔw tun bɛ a bolo min ye minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu nalen filɛ nin ye u bɛna kɛ k'o dafa jikan baara u bɛ se ka nɔgɔ u ma cogo min ni tasuma fantanba da wolo la u bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min Banque mondiale ale tɔgɔla Fala ye Awa Gueye ale min ɲɛsinnen don an fanfɛ bolo ni cɛncɛnfuga jamanaw ma Banque mondiale tɔgɔla sa ko ka Mali sugandi nin ko in na k'o tɛ balana ko ye ko sabula san laban ninnu na ji ye tiɲɛni minnu kɛ Banque mondiale tun ye layidu ta ko a bɛna Mali dɛmɛ o dɛmɛ ne nalen filɛ nin ye ka na di jamana ma yaasa a ka se ka kɛ ka baara kɛ Sogoba ne ale ye ministre ka secrétaire général Dawudu ka secrétaire général a ye Banque mondiale fo k'a ɲini sapeur pompier maaw fɛ sa minɛn ninnu minɛcogo ɲuman ani baara kɛcogo ɲuman a ye u k'o kɛ u taalan ye nin waati in na yaasa min ye baara a bɛ se ka ɲɛ cogo min na APDP n'an donna ale kɔnɔ Fala ye min ye maaw tɔgɔla sɛbɛnw ani maaw tɔgɔla kunnafoniw la kɔlɔsili jɛkulu ye n'a président ba o ye professeur Mamadou Samaseku ye olu ye Orange Mali directeur général ba o bisimila n'o ye Leti Ndiaye ye Leti Ndiaye nana sa ka na foli ni bonyamasegin kɛ APDP ye nin waati in na min ye jɛrɛ in ye a kɛra APDP yɛrɛ jabala la koyi min ye Orange ɲɛmaw ye k'u nana ka na ɲɛfɔli kɛ don nataw la u kan ka baara minnu boloda bɔlɔlɔ siraw fɛ u kan ka baara minnu boloda n'u bɛna se maaw buguratigɛ sɛbɛnw ma ani baaraba minnu bɛ yen bi n'olu kan ka olu kɛ ani delila ka baara minnu kɛ ka kɔrɔ ka jira o dɔw sɛnɛ kan min ye directeur général ye a ye APDP maaw fo wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na kuma tɛ k'u ka président n'o ye professeur Samaseku ye ko k'a fo sabula baara minnu n'a bɛ ka kɛ nin ye a bɛ ka taa Mali mɔgɔw ka sira fɛ min ye seko ni dɔnko o latomini kunnafoni sanumanw dili Mali kan ka se ka ja ɲumanw sɔrɔ ka baaraw kɛ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsili ko min ye Orange ye k'a n'o k'a taalan ye baara minnu kɛra san kɔnɔna na ka tɛmɛ ka kɛ ni APDP ka laɲiniw ye ko n'u ma min fara o kan k'u tɛna fosi b'o la yaasa bolodiɲɔgɔnma minnu ni APDP cɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na min ye hakilina jigi ye sa APDP ale tun ye jɔnjɔn dɔ di n'o ye sanu pɛnpɛn jɔnjɔn ye k'o di Orange ma ko sabula jɔkulu min don a bɛ sariya minnu sigilen don APDP fɛ a b'olu labonya kosɛbɛ min ye APDP ɲɛmaa ye a y'a ɲini u fɛ sa u ka cɛsiri ni timinandiya kɛ ka dɔ fara baara kan yaasa ko minnu filɛ nin ye olu bɛ se ka ɲɛ cogo min na Fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka taa Kulubakaw fɛ yen conseil des ministres ale kɛnɛ kɔnɔna na. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma
Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Fala kunungo ministre be laadala ɲɔgɔnye min kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen ale baara kɛra kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la n'o ye juma ye janvier kalo tile 23 san 2026 u ka laadala ɲɔgɔnye so a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye général d'armée Asimi Goyita ye sɛbɛnw kɛnɛ kan sa jateminɛw kɛlen u ye ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔw olu ta min ye jɔyɔrɔ ye k'o di maa dɔw ma ministre ka baarakɛlaw ni baara bolodalenw y'o kuma fana fɔ Fala ye ka kɛ ni ɲɛbila sariya sɛbɛnko hukumu kɔnɔna ye sa ministre Alisoni Sanu ale y'a yira sa ka fɔ ko jamana k'a bɛna minɛn dɔw sa Fala ye sugu bulon dɔ k'o dayɛlɛlen don ka kɛ ni minɛnsan ye ka di min ye mairie di district maaw ma a bɛ fɔ ma sa ko Beni ale ni camion ampli rôle ko olu de bɛna san ka di mairie di district ma n'o ye Bamako mairie di district ye sugu in sigikun ye mun ye sa o ye sa mairie yɛrɛ bɛ se ka yɔrɔ saniya baaraw kɛ cogo min na ani ka se k'a ka baaraw kɛ sugu bulon in Fala ye maa min kan ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ ka minɛn ninnu san ka na n'a ye o ye Toguna Motors ye CFA wari 508,830 o de kan ka don a la sɔngɔ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan tile 90 bɛ Toguna bolo Fala ye minɛn ninnu a ka se ka olu di sugu bulon in min sigira ka kɛ ni voirie ale ni Bamako mairie ni lakana min kan ka kɛ Bamako kɔnɔ n'o ye saniya ye a kan ka taa kɛ o minɛnw olu de ye Alisoni Sanu ye ɲɛbila sariya wɛrɛ fana fɔ Fala ye o bɛ tali kɛ sugu la sa sugu min kun sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ yelenkow ko fɔ min ye baara min kun kɛra ka daminɛ ni san 2000 san na n'o ye novembre kalo tile 21 ye k'u mago bɛ musaka wɛrɛ la ka fara a kan n'o ye Avena ye Fala ye san 20 tɛmɛnen kɔfɛ baara in kuncɛli waati selen min ye kɛnɛma yelenw ye Énergie du Mali ale min kan ka o baara kɛ Bamako kɔnɔna na ni Mali fantan naani fɛ Alisoni Sanu ko sa k'u ka sɛbɛn kɔni ko a ye majɛ dɔw sɔrɔ degun dɔw yera baara la bi f'a ka kurakuraya o la sa a yirala k'a fɔ sa sariyaden min tun b'a ko kɔnɔna na n'o ye siginiden 5nan bɛ yen o b'a yira sa k'a fɔ ko baara in n'o ye kuran dicogo ɲuman ye ko k'a ko jateminɛ koyi novembre kalo tile 21 san 2025 o kun kan ka kɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen bannen ye san 3 Fala ye ko na bɔ a la koyi k'a lajɛ k'a sigi sen kan yaasa baara in bɛ se ka kɛ ka bɛn bɛrɛ la cogo min na sariya ɲɛbila sariya kura sɛbɛn kura in ale bɛ tali kɛ o la min ye sugu fana wɛrɛ ye Fala ye ka tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin jɛkulu ma jɛkulu min bɛ bi n'o bɛna sigi an ka jamana kɔnɔ n'a tun bɛ ka baara yɛrɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa n'a bɛ fɔ o ma ko Faraciko in ale ye baarakɛyɔrɔ ye baarakɛyɔrɔ min bɛ dugu jukɔrɔ kabaw bɔ k'olu yɛlɛma ko ye Fala ye min ye an ka sanu ale bɔli sariya min bɛ yen n'o ye code minier o falenni min kɛra jagoya don sa fo min ye nin sinualakaw ka nin baarakɛ jɛkulu in ye a fana taabolo n'a tabiyaw ka falen ka kɛ ni sariya kura in ye o hukumu kɔnɔna na sa gouvernement kɔni kun ye bɛnkan dɔ signé novembre kalo san 2024 kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ sa ko o bɛnkan in o bɛna n'a to bi sinuwaw kelen kana kɛ niyɔrɔbatigi ye ko in na koyi min ye sariya kura min bɛ code ko kunna n'o ye code minier ye min ye sanu bɔcogo ɲuman ye an ka jamana kɔnɔ yan ko bɛna Mali kɛ niyɔrɔbatigi ye Faraciko kɔnɔ han 51 kɛmɛ sara la o bɛ kɛ Mali ta ye a tɔ sinuwaw ka Oximi ale ni Iwasa don o la ka kɛ ni yɛlɛma min donna an ka code minier sariyaw la jɔyɔrɔko ta fan fɛ ministre so min bɛ mara kama bɔli kunna n'o y'an yɛrɛ terikɛ général de division Abdoulaye Mayiga ye Fala ye ale ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma inspecteur général de l'intérieur o ye Aïcha Traoré ye ale ye administrateur civil ye préfet ka maa ye ale ye min ye Sidi Mohamed El Bechir o fana ye administrateur ye préfet ka maa ye ale fana ye Mahamadou Kone ale fana ye administrateur civil ye olu bɛɛ lajɛlen ye conseil technique ye Fala ye préfet fana ka maa ye ale ye directeur de cabinet Nyoro gouvernorat kɔnɔna Fala ye Moustapha Kanté ale fana ye administrateur civil ye préfet ka maa ye ale ye directeur de cabinet min ye Joyila gouvernorat kɔnɔna na Musa Kulubali ale fana ye administrateur civil ye préfet ka maa ye ale fana ye min ye directeur de cabinet Douanza gouvernorat kɔnɔna na Saka Kanté ale fana ye administrateur civil ye préfet olu ka maa ye ale fana ye conseil aux affaires administratives juridiques n'o ye musaka ko ani sariya ko sɛbɛnko ni sariya ko ɲɛnabɔli ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi gouvernorat la o ye Sunkalo Roland Kamate ale fana ye administrateur civil ye min ye conseil administrateur juridique ye Joyila marabolo kɔnɔna Fala ye o ye Jinɛ Musa Jakite ale fana ye administrateur civil ye préfet ka maa ye ale ye
Conseil aux affaires économiques et financières nous avons ko KFU qui dans les régions qu'on a Malik Ag Ataer ale ingénierie sene ale ni Sirabat Law Togo Dawla o maye ale ye mami be sa no o ira o taraka ke douanza conseil économique et financier o ye Mamadou Boyassie ale fana ingénieur d'agriculture génie rural ye conseil sécurité and protection civile Minaka gouvernement konana commandant Brema Koulibaly ale taraka ko ye conseil sécurité civile minye sans gouvernement konana au kera contrôleur principal de police Bougari Sidibé niye mauye mamunu ye joro soro kerengene ala ministre sombe maraka maboli ale hukumu konana anga jamana ni jamana tesra na wa ministre so hukumu konana falai mali la sigiden so Tripoli ka fe Libi marala colonel major Mauludo Uldu Mohamed Abdallah ale taraka kanga la sigiden ye minye Abdoulaye Diop ka ministre so ale fe bara bolodalo ni bara kelo hukumu konana ibaro ka fogo nyinansa minye yerama horoya kurakurali ye o sa nyene jaw kera tako nani na insa ale ko ngu blara hukumu mungona anga jeka sini mali ko joli bara oke ministru ye bara mungola marabolo konnana sigida konnana kalangota na srafe drapo yela oni baro sigu bela jele janvier kalo tletani segi ko bela jele kunchara ni kuna fondiye mi ye premier ministre no ye general de division Dr Ablaye Maiga Falai alna ka gouvernement maw kimeli fenve kara bara ngono ataro bela jele nyafo kene ka sa faso rega chala tika jekulu bela jele tumei banymangato ni faso donga tonjekulu kuna fondila olu bela jele tumei Burkina Faso Niger olu fana maw fana tumei ni kon nun kene kan kaka sika kene ka ale jani mama falimbaw mi ye premier ministre sa akoni bunyama seyke bela jele yi ni soja ale ni faso de ma wali amunu no lu sra ka ke katla ka olu bela jele fo falai premier ministre kabi ko damine do ni oye janvier kalo tletan nani ale da tume mawchela krengren ala mawru kunatela wa kuncheli fana na mi conférence de presse ayo fana ke CCB ale konnana ministre mbe kalango kuna ale conseil de ministre la dona saka ira safa ko kalan to la do no oye tako segina ni ale kanga ke janvier kalo tle mugani saba mi tako segina ka kalando bala ya sa hagrina oni mirina nyuma musaka ka tukumina sa ko doin ka sigi kunyo oye ya sa mi kalango musaka sigi senga tukumina ka mau kulubla beni kenya o kalan yinini na ka maw bla sa ka sika kala nyuman soro togomina wati mi manga jamana kono bi no kololo ntante ka sika onyefo mi ye nyinanta nye ko abna na talike o la ministry ale yo fo ministry me kene ko kuna nga jamana kono ale conseil de ministre la dona saka ira ka ko bana mi ba anfe afala no e deng bana e ko do fara la ka ne be o aha do fara la ka to do ko kunte benen tainga wala sa jamana kuntiki ko kanga hakelu to anyere la anga tangalaw matrafa bana kumbe o kapsani bana frake mi ye conseil de ministre ye sa ale seben fasire la kunungo janvier kalo tle mugani saba secrétaire général du gouvernement fait Brama Koulibaly ale chevalier de l'ordre national yi sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka nogoni mali wari chisiro be amada o made sama mone be do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke okeni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone compte la kasani wereke na yi walima tata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna warbe augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai falai amta bani mononje faba konnana no ye buguniye la jabi meke no ye ferekene na mafuma ko festival international di didadi bawle danganda la falai baraw damne na de tako tan sabana mi ye afoire kene o sigira ka ba ferele kala bela jele na ledo su anitle demson ulube ku tika ku jo mi ye ferele kala yi ulu kon na no nuga mina nuga karayogo yi
Sedu ni ale bɛ festival in sigi san o san fala ye ɲinan ta a ko k'u bɛ k'o don bɛrɛ la sabula min ye Buguni n'a Lamini n'a Tɛnkuntugu n'a Bolomadadugu ye Bamakɔ ni Sikaso bɛɛ lajɛlen wele n'o ta ko 13nan in kɛnɛ kan ɲɛnajɛ kɔni o ma daminɛ fɔlɔ n'o ye tulo ni fɛnw ye o kan ka daminɛ bi ni Ala sɔnna a ma nka min ye foire ye ale sigira kurunkurusi fana o fana kan ka boloda ni Ala sɔnna a ma min ye nin ko in ye fɛn fɛn mana bɔ a kɔnɔna na an n'a bɛɛ lajɛlen di maaw ma jani ale sanfɛ k'a yira la sa k'a fɔ ko min ye festival in ye ale kɔni bɛ kɛ san o san Bugunikaw fɛ nin y'a ta ko 13nan ye min ye a ɲɛmaw ye ni dugudenw bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma fɛɛrɛ kɛnɛ in a bɛ se ka sigi hɛrɛ la ka wuli baden na cogo min wa sifinnakaw caman ɲinan k'olu nalen don kɛnɛ kan yaasa ka se ka ɲɛnajɛ in k'a ja kosɛbɛ min ye festival didari ye an bɛ foli k'a lamɛnbaaw ye ale ni Bugunikaw bɛɛ lajɛlen k'alisa u ka dɔ fara cɛsiri kan nin bɛ dan sigi an ka bi tilegan in na laseli la laseli min kɛra ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ ni Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ Ala ka o yira anw ni aw bɛɛ lajɛlen na. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45